An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ ni wagati in na. Bi Maliactu ka don kibaru bɛna lasaw ma balimamuso Fatumata Kamara ale ni a balimakɛ Aliyu Hasɛ de fɛ. Fatumata Kamara kibaruya jumɛn de bɛ yen bi k'a lase an filɛbagaw ma? An balimaw an ni ɲɔgɔn tuma. Kibaruya m'an bolo bi ka da tulo kan o de ka fɔ Hôpital du Mali n'ale ye Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye. O dɔgɔtɔrɔw kɔni ye baarabila dɔ daminɛ min daminɛra bi marisi kalo tile 14 kɔnɔna la. N'a bɛ taa kuncɛ marisi kalo tile 15 kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la kibaruya min sera ma u y'a jira k'a fɔ an ye ni maa ninnu kɔni ma baarabila daminɛ kun wɛrɛ la min ye k'a fɔ médecin bi appartenant n'olu ye dɔgɔtɔrɔ ye minnu bɛ furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔso la ani n'u bɛ tila ka dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ kalandenw kɔni kunna olu de kɔni ye baarabila kɛ min ye jira k'a fɔ ko u ka wari musaka dɔ bɛ yen ani u ka sara dɔ bɛ yen nɔ n'o o bɛ kalo 20 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ o sara ninnu ma se ka d'u ma o senfɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni baarabila kun in kɔni na olu kɔni seko tɛ nin baarabila sabula n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni ye taama caman kɛ nin ko in na min ye k'a fɔ u kɔni ye sɛbɛn ci dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ɲɛmaaw ma u ye sɛbɛn ci maa minnu sigilen bɛ jamana wari ko ɲɛw kunna u ye sɛbɛn kɔni ci o maa ninnu fana ma min ye jira k'a fɔ ko olu ka kalo 20 minnu bɛ yen nɔ n'o o musakaw n'o o sara ninnu tɔw bɛ yen ko k'u di ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ wagati jan bɔ olu kɔni kelen tɛ a bɛ hali min ye Kati dɔgɔtɔrɔso ye ani Gabriel Ture ani Ponge olu maa ninnu fana sen bɛ nin na nka n'i y'a lajɛ olu de ta ka jugu nin ko in kɔni na ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso caman kɔni kan u kɔni y'a laɲini min ye ko ni tile 2 in kɔni baarabila la n'u ka laɲiniw ma sabati u kɔni bɛ ka na baarabila kɛ min ye tile 3 baarabila ye n'o bɛ daminɛ marisi kalo tile 25 kɔnɔna la ka taa bila fo marisi kalo tile 27 kɔnɔna la o fana senfɛ kɔni ni bɛnkan ma sɔrɔ a la u kɔni bɛ yen fana u bɛna baarabila kudayi kɛ min yɛrɛ bɛ daminɛ avril kalo tile 3 kɔnɔna la u ka ɲaɲini olu kɔni ka laɲiniw na walasa u ka se ka baara kɛ hɔrɔnya kɔni kɔnɔna na ani u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ko ni kɔni tɛ olu ka laɲini ye ka baara bila sabula olu yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso kɔni dɔnnen don ni tɔgɔdiya da ye min ye baara bɛ kɛ a kɛcogo la banabagatɔw kɔni bɛ furakɛ a furakɛcogo la nka olu kɔni ka musakako olu kɔni ka wulikajɔ kunbɛn ni musakako ye ninnu o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ na Bamakɔ commune fɔlɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sotiba ye an b'a jira la k'a fɔ ko min ye du 300 ye a jiralen bɛ k'a fɔ k'olu kɔni de kan ka bɔ u ka sow kɔnɔ ko k'a d'a kan ko tile 2 ninnu na kɔni ko u bɛ sɔn ka ci ayiwa nin ko in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko nin du 300 ninnu kɔni bɛ ayiwa dugukolo min kan o bɛ taa fo hectare 2 ani tila de la ayiwa a jira la k'a fɔ ko o dugukolo in kɔni maa dɔ de kɔni bɔra k'a fɔ kɔni ko dugukolo in bɛɛ ye ale de ta ye ayiwa an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko ni maa minnu yɛrɛ filɛ nin dugukolo ninnu kan olu kɔni bilala ka na ye ayiwa commune 1 maire yɛrɛ fɛ ni o ye commune fɔlɔ yɛrɛ mairie ye ayiwa yen kɔni a tun fɔra k'a fɔ ko Sotiba kɔni tun bɛ ka labɛn de ni o la siraw tun bɛ ka bɔ mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ yɔrɔ dɔw la olu bɛɛ bɔra yen ayiwa san 2004 ani san 2008 kɔnɔna na k'u bila ka taa ayiwa nin dugukolo kɔfɔlen ninnu kan nka a jirala k'a fɔ kɔni ko min ye ayiwa maa dɔ kɔni bɔra k'a fɔ kɔni ko dugukolo nin ye ale ta ye ale taara ayiwa an ka kiiribulon na k'a fɔ kɔni ko dugukolo ninnu ka segin a ma ko k'a d'a kan min yɛrɛ ye dugutigi ye ni o ye Sotiba dugutigiw ye ko olu kɔni tun delila k'o dugukolo ninnu di ale ma ayiwa ko de kɔni kama ale b'a ɲini ko dugukolo ninnu kɔni ka segin ale ma an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko kiiritaga kɔni caman bɔra nin ko in na k'a d'a kan tribunal de première instance tun ye a jira k'a fɔ kɔni ko dugukolo ninnu bɛ to du 300 ninnu de kɔni bolo ko k'a d'a kan ko titre foncier bɛ olu kɔni ka ayiwa dugukolo la nka an y'a ye k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye kiiribulon bɛɛ la sanfɛta ye ni o ye cour suprême ye ale kɔni tilala ka jo di ayiwa maa min tun nana k'a fɔ ko dugukolo ninnu ka segin a ma ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni a jirala k'a fɔ kɔni ko du 300 minnu kɔni bɛ dugukolo ninnu kan ko kɔni bɛɛ ka bɔ u ka du kɔnɔ janni tile 2 cɛ ayiwa o kɔngɔri kɔni dar'u ye marisi kalo tile 12 de kɔnɔna na ayiwa a fɔra ko tile 2 na kɔni ko n'u ma bɔ yen ko mobili kɔni bɛ na minnu bɛ sow ci ka se ka so ninnu kɔni segin mɔgɔ min a fɔra ko ka segin ka di o ma nka min yɛrɛ ye dugukolo mɔgɔ minnu b'a kan u y'a jira k'a fɔ kɔni k'olu tɛna to nin ko in ka kɛ tan ko k'a d'a kan kɔni k'olu b'u kɛlɛ kɛ sen kan ko ni jamana ɲɛmaaw kɔni tɛ fɛ ko mankan kɔni wɛrɛ ka bɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka ko bɛ kɛ cogo min na u bɛ nin ko in kɔni u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la ko k'a d'a kan k'olu kɔni tɛ sɔn cogo si la k'olu bɛ bɔ u ka dugukolo kan dugukolo min ko papier b'u bolo wa ko olu bɛ sariya kan fan bɛɛ fɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ taa Mopti mara la n'an sera Mopti mara la an bɛ taa Bandiagara commune kɔnɔna la maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu fagara ye tɛnɛndon marisi kalo tile 11 kɔnɔna la kibaruya min sera ma u y'a jira k'a fɔ ko ni maa 4 ninnu kɔni tun bɛ ka taa Bandiagara sugu de la o selen Tenguru ani Jobɔla cɛla la n'o yɛrɛ dugu ninnu ni Bandiagara cɛ n'a bɛ kilomɛtiri
wolonwula kɔni bɔ ɲɔgɔn bɔ maa jugu ninnu kɔni sera ma o dugu in kɔnɔ ni dugu ninnu cɛla la ni ka bin kan nka ni maa naani kɔni bɔnɛ u ni na o kun kɔnɔ la kibaruya wɛrɛ minnu sera ma a yirala k'a fɔ an ye a kɔni dɔnnen tɛ n'a sɔrɔ maa wɛrɛ kɔni joginna ka fara ni maa naani fagalen ninnu kan wa an bɛ yɔrɔ min na bi an ma kibaruya fana sɔrɔ k'a fɔ maa minnu nɔ ye nin wale cɛjugu ye ka ɲɛsin ni maa naani ninnu kɔni ma an kɔni m'o kibaruya wɛrɛ sɔrɔ n'a y'a ta k'a lajɛ nin wagati in kɔni na Mopti mara kɔni na ni waleya in kɔni cayalen don hali bi motikaw kɔni bɛ welewele bila gouvernement ye u k'u cɛsiri hali bi ka lakana kɔni sabati olu ka nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔni na. Ayiwa kunnafoni kuncɛla an b'a yira la k'a fɔ ko ayiwa walejugu taba dɔw kɔni minɛna Bamako kɛrɛfɛ dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya na ayiwa Kalabankoro ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko nin maakɔfɔlen ni ale minɛna Kalabankoro ale tun bɛ maaw la maa minnu tun ye walejugu ta ka ɲɛsin ONU ka kɛlɛbolo maa dɔw la n'olu tun bɛ ka bɔ Bamako ka taa ayiwa Guinée ayiwa k'u to Sibi ni olu kɔni dɔw fagara ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ ko février laban na o mɔgɔ 3 kɔni ni tora ayiwa walejugu dɔ la Sibi fanfɛ ayiwa o de kɔni maa minnu ye o wale in kɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ kelen de kɔni minɛna ayiwa Kalabankoro ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko Kalabankoro gendarmerie min bɛ yen o de kɔni ye nin baara in kɛ ayiwa tuma min na u y'u bolo da nin maakɔfɔlen in kan u taara ka so kɔnɔnaw kɔni lajɛ u taara sɔrɔ ayiwa kɛlɛkɛ marifa dɔ kɔni bɛ o kɔnɔna na ale ni ayiwa maramafɛn wɛrɛw ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin minɛnen kɔfɛ kɔni k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni tɔw sinsin cogo min na maa o maa kɔni tun sen bɛ ayiwa walejugu min taara ka ɲɛsin ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma MINUSMA ayiwa o mɔgɔw kɔni olu bɛ se ka minɛ u bɛ kiiri cogoya min na gendarmerie ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ kɔni k'u kɔni wale in kɔni nɔgɔyara ko k'a d'a kan dugudenw yɛrɛ kɔni olu dɛmɛ kosɛbɛ ayiwa k'o de kɔni na u bɛ ayiwa welewele kɔni kɛrɛnkɛrɛnya tuguni ka taa ayiwa dugudenw bɛɛ k'u dɛmɛ olu bɛ lakana baara min na u kɔni u bɛ se k'o kɛ ayiwa nɔgɔya la cogoya min na a ko maa o maa kɔni ni e kɔni n'i ye maa ye ni sigalaman don i ka se olu ma cogo min na olu bɛ se ka taa a tigi kɔni k'a sɛgɛsɛgɛ ni o yɛrɛ de don ayiwa ni ani min ka kan o kɔni o ka d'a kan. Ayiwa an balimaw ni ne kun ye kibaruya ka da kulo kan an ni cɛ ko kulo ma jɔ la.